Barakisa. This Sanama. Na family kamana gajen tigila. Jarade kamana wara. Mo fere. Na foro ni anka furu sam mukai. Fui. Jugu ye kuma bela jeli fo. Ne konite do koko ne yi furu sam ko kitira desra ko munanti furu sa. Do wore ke danga benko do wore ko nyeta ka madine ye. Ko muso bi buru na te diwol ki ka do yin ga fara wala ki ka furu sa. Ngabe choko dibi. Ala ka kuke. Mo butala ala butala. O bero me bimno tisaka fodi fo. Ka sa muso konomado o dan o drone. Togore kelimbe kamanaga. Ko gore kelimbe kamanaga. Wallahi. Iti yereta. Bi mogo yere be se mundi la kanyuma fi nyana ka kla ka juma fi kofe. Bi adama dia tabolo de woy. Ci fe. Kana mo wala mere. Iyere kunklina emi. Ni yere haklita. Iyere bado mi nyumai. O ke ki yere ta. Iki ninta mogo ka kula. Barakisa wallahi hali folo ni kuma tamanga tukuni. Ndisika bo. Itolo kuma be foka. Wallahi famna fabi do tlola. Nere kunyi mogo la me ne kuma lo fi nyala de. Ngabe ke chokodi. Mogo butala ala butala. Alhamdulillah. Neko amalo de nyana me akura mi ngono. Ekele ko lasigi ekele ke mungini ko lasigi abla. Ko ni sondiate. Mba kumeni ni sondiare ni ala e hereki ye. Ibe ala di foka barikada. Ochen. Ha? Boro ni dinana. Sari yaro to bi sagar fa ko dinguna. Ne be mishiri faganna. Koge. Ni si yerewa. Ni kuba ko ni kera ko ni jago e kan kuba ka kumbe. Chela. Aka. Ni kuba ko ni kera ko ni imasigri femi no ko ni kera ko ni itaro ko ni be mingo ni kega mingo ntoyo. Jena waka. Walma. Kuni ko ni so ba to mo ka katat mo faga. Na da juma faga. Ni juma faga re. Ay ne ko ni bi ala ko ni diridiru kanna. Ne ko e bi fa nga to da jonne. Ni yere din to gon ngani ani mo gon. Ni ada mo la de ka kanima. Ay ne bore te ta gele o e ka ko foi mangele. Ne ko ni akana doro wor ka gele. Akana doro. Akana doro wor ka gele. Bro mi fina hey dogo kala ka di do wallahi dogo here ma do yi. Oro ko so bi kuma ni yi ko kuma la me itike foi. Okay. Ona bukan tiga re. Tiga. Ma do me farjina. Do farjina do ma ka do mi wala. Ben to ko abugan dimi ere de. Ben sawere. Ka farjina di ma. Mde me ga do so no. Barisa. Suami. Tama kudo. Don. Ido.
nana alhamdulillah rabbil alamina ala e mene jede la kunu ka dene ma bi fo ki barkata a cekay de tu indu soja kay dengoro na indu soja mune be alaje sa alaje mune kira indu soja Za. Denguran da nisan da ku bare mu. Alhamdulillah. Na kunnar radi. Imaya. Aple. Tu mungira. Za. Mun ban barangade. Ngamu. Fo mun fo. Bare sai turam su kenan. Ikomu? Aí. Busca aqui. Akado alairo. Ngani fami ke odi kai. Kankan zo yake mbulu nisongo yai. Ngayake kumna eribudo. Za limane gawu. Limane uli. Adalaka. Limane gawu. Aisi. Za. Ari tayi abadun wati miyaja wa babo wati miyaja. Aini ke kada ku mi to don. Limane ka di alama. Iki nyeto idenina. Iki de la moganye. Ika seliga do ke furumso ni mayi. Baraksa yam blabi. Nga dem so bia. Ika de mara. Ika do isu ko ni goloche. Foi kana de so. Iyere ka limane. Foi tala bore. Tu. Baraksa maneri fembache. Anyen sugube kune. Ka kuma ka jugu sugube mulne. Na fara odin na do krali ta do. Adalaka. Ala de bisiu. Jonti seni alate. Jombe sega ni kebi ni alate. Sabali. Bro le du sega ga adalaka yame. Afone tu takato be. Balasa sura ki kodolan chugonna. Zalimano yame. Dimo. Igolo de nifle. Balagi sabe duoki. Yi fami kani ala kana boko.
Zan den ta i k'a dɔn i sogo n'i golo cɛ. A dɔn k'a fɔ ko saya de ye e ni ne fara. Foyi m'an fara ni saya tɛ. N'o tɛ e ni ne an de tun bɛ den lamɔ ɲɔgɔn fɛ. N b'a ɲini i fɛ fana i ka muso furu. Muso min bɛ se k'i janto den in na. K'a tɔbɔtɔ. K'a ladon ka ɲa. A kana ba ko nege minɛ. Wa i kana to don si den k'a dɔn k'a ba taɲana. Muso ɲini muso min bɛ se ka den kanu. K'a k'a woloden ye. Taa ni den ye. I k'a dɔn i sogo n'i golo cɛ. N y'a kalifa i la. I ka limaniya. I k'a dɔn k'a fɔ ko saya dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛ. N'o tɛ a kun ka di ne ye e ni ne an ka den lamɔ ɲɔgɔn fɛ. Nka Ala ta y'a ka nin ye. Ni Ala y'a ka baara kɛ, jɔn se t'o la. Taa ni den ye. Sira sira tɛ de. A ka to k'i ka lɔgɔ in jigi kan i ka na dɛ. Awɔ, ne y'a di ma. Dugu kɔnɔ yan. Ne yɛrɛ mɔgɔ ba de tun Sira ni min ɲɛ yɛlɛ i ka filɛli kɛ a man ɲi dɛ. E cɛ dalen bɛ bana na ɲinan ko san saba de. O bɛna e bɛ i si k'o kɔrɔ tɔrɔkɔ ni maɲumatɔni ko la. Han n'i ma ne k'i furu sa ka bɔ ne kun an ka ko dɔ k'an yɛrɛ ye. A fɔ ni ne an bɛna si bɛɛ kɛ ka to dogo ni fɛn na an cɛkɔrɔba ko n'an musokɔrɔba ko ale tan. Han Jiba, ne ye nin bɛɛ faamu. Mais mɔgɔ min man kɛnɛ o. Ni ne y'o to yen, o bɛ ɲɛ cogo di? Mɔgɔ t'a bolo yan, jigi t'a ye yan, ni ne tɛ. O fana ma nɔgɔn dɛ. Ne bɛ se ka taa k'o to gɛlɛya kɔnɔ cogo di? Ne dun furulen b'a ma. Ko gɛlɛya? Ni gɛlɛya b'i yɛrɛ ɲini wa i bɛ gɛlɛya ko kuma de fɔ. Ni bɛ ka jɔrɔ ne e bɛ ni cɛ kunda de ye ko gɛlɛya. Ni min mun de lase e ma? Han? Ni min mun kelen pe de lase e ma? Ni wulilen ma fɛn y'a yɛrɛ kuma t'a dalen ma. E yɛrɛ hakili ko nin bɛna bɔ nin bana na nin ti bɔ na. A k'i bɔ a la. So an ka yɛrɛ sɛgɛn k'an ka waati ta fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i k'i furu sa ka bɔ. Ni de bɛ kanu ɲini a san saba de. A lajɛ i ka ko dɔw kɛ i ka muso ye fɛɛrɛw sigi i ka bɔ nin kun ne b'i furu. An bɛna se ka to nin dogo la ten. E yɛrɛ b'a dɔn e ka di ne ye sa Sira. Han? Awɔ, ne b'o dɔn Jiba. N y'a mɛn, n bɛna taa miiri. E yɛrɛ ka di ne ye kosɛbɛ, nka ne bɛna taa miiri. Ni sera k'o kɛ. N bɛ taa so ni n taara n bɛ n hakili to a la. N'i kɔni sera k'o kɛ o diya ne ye dɛ. Bari nin cɛ nin tɛna fɛn ɲi ye. A tɛna foyi ɲi wa a tɛ bɔ bana in na yɛrɛ. Ni y'a ye o. Ne bɛna taa furu. T'i ka lɔgɔ ta i ka taa so. I cogo dɔn dɛ. E yɛrɛ bɛ mɔgɔ min bɛ a bɛ su bɛɛ kɛ ŋunan na. A bɛ su bɛɛ kɛ ŋunan na. O bɛ se ka mun mago ɲɛ ye.
Sunje, Nam. ne tun bɛ fɛ ka kɔrɔfɔ dɔ f'e ye o. Sira ka kɔrɔfɔ fɔ ne ye o ka di. A ka di. N b'i lamɛn. Ne tun bɛ fɛ i ka ne furu sa. Sira ke e furu sa. Awɔ. Mun kama? Sunje dɔ kɛra o, dɔ ma kɛ yan. Furu mɔgɔ bɛ furu de walasa i ka hɛrɛ sɔrɔ ou bien nafa tɛ furu min na kɛ kun t'o la o. An bɛna to tiriki tɔrɔkɔ la tan ne tɛna bɔ nɔgɔ la e yɛrɛ tɛna bɔ nɔgɔ la. I ka n furu sa n ka taa furu walasa n ka se ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ. Sira yanni ka nin kɔrɔfɔ in fɔ i y'i miiri kɔni. Ne ye miiri. A ka dɔgɔ Ala bolo. Sira a dɔn k'a fɔ ko don bɛ bi kɔ dɛ. Tiɲɛ don bi ne man kɛnɛ. Nka sini ne bɛ se ka kɛnɛya fo ka mɔgɔ caman ɲɛ ye dɛ. Jɔn jigi tigɛ kojugu. Ni m'i cogo dɔn i bɛ don i magosago caman de da fɛ. A dɔn k'a fɔ ko Ala de ye yɛlɛma masa ye. Sira ne min furu bi dɛ. Banajugu in ne ka laɲini tɛ e ka laɲini tɛ. N'i y'a dan ne yɛrɛ kelen ma ne bɛ nɔgɔya bi walasa ka ko dɔ kɛ n yɛrɛ ye ka ko dɔ kɛ e ye. Nka i bɛna dɔ fara n ka dɔnni kan dɛ. Bana donni bɛ ne kan. E ka jigilatigɛ kuma n'i ka jigilatigɛ ko donni fana bɛna dan kun. O tɛ saya ye sa. Sira i sabali. Ka ni furusa ni furusa ladonbaga tɛ n na. Ni e taara jɔn bɛna ni ladon. I ti miiri ko den b'an cɛ. Sira. Sunja ne tulo b'i la o. A ka di i ye muso wɛrɛ k'i den lamɔ wa? Sira to i wolodennin kɔrɔ sa. I delila hinɛna Ala kama. Sunja ne bɛna taa de. Ne ko i ka ne labila n ka taa. Sira. Ne bɛna waati damadɔ dɔrɔn de d'i ma. I k'i miiri yan'o waati cɛ. N'o waati sera n'i ma kuma ne bɛ taa. Sira kana bɔ n jigi kɔrɔ sa. Hinɛna ne Sunjɛ la. Kana kɛ ne kama, a kɛ Ala kama. I k'a k'i wolodennin kama. Ne ye n ta f'i ye koyi. Ne ye n ta f'i ye dɛ. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ i ni cɛ tɛ i ni foyi tɛ i ni jumɛn de don? Furu kun ye jumɛn ye? N'o tɛ n ka taa. N labila n ka taa. Ne ye n ta f'i ye koyi. Ala e de ye doni gɛlɛmanw tabaga ye dɛ. A fɔ ne kelen na se nin bɛɛ kɔrɔ. Sira Ala ka limaniya d'i ma. Ala. Anla. Inshallah. Tu. Naja. Sumago. Terose. Baku. Wa kadi bon. Inga kulte dore. Come in bestare sta dolentilla. Dim babeta 2 minutes. Atara kanena mo fel kaso. Yang cara dia film pela jadi.
wa ay fen caman labɛn ka nin den ka dumuni kɔnɔ nka fɛn min ka di ala y'a kɛra o a ma taa sira wɛrɛ fɛ muso kelen kan ne nana ni den ye k'a kalifa i la i ka den di sogo ni bolo cɛ i k'a lamɔ se foyi tɛ ne yɛrɛ ye ni miiri mɔgɔ min na o kɛra e de ye i ka don ci kɔrɔ sabu a ka ɲi e bolo ka tɛmɛ ne kan n'i ye miiri den na ka miiri den b'a la ani fɛn bɛɛ ka kan i k'a don i sogo ni bolo cɛ i k'a mara a diyara n ye kosɛbɛ ala k'a diya ala ye nka a ka dɔgɔ ala yɔrɔ saya de bɛ fɛn bɛɛ ban man di mɔgɔ si ye ka den wolo k'i kɔ don a la n tɛ maa si ka laɲini nka ni ala ye min latigɛ dɔrɔn de bɛ kɛ ne b'a ɲini e de fɛ i ka muɲu i ka sabali i ka limaniya k'a di ala ma k'a dɔn k'a fɔ don dɔ b'an bɛɛ ɲɛ bi ta tun ye den ba ye sini ta jɔn b'o dɔn n b'a deli ala fɛ den ta fanga ala k'a di ne ye den minɛ ni barika ye k'a kalifa masa aramani ma a diyara n ye to ne k'i sara sɔrɔ nka n'i ye min kɛ i y'a kɛ i yɛrɛ de a diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ala ka limaniyaw di fana ma a ma nɔgɔn dɛ sira in ayiwa n bɛ sira d'i ma ala ka dɔ wɛrɛ yira la i ni baraji e ye waliden e ba taara kɔ di la ten a taara k'i to nka n'ala sɔnna n ye min fɔ i fa ɲɛna n tɛ bɔ i jigi kɔrɔ amba sira era klina tɔrɔste sunjɛ fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye ne e tɛ kuma ne yɛrɛ bɛna kuma don min mun fɔra o don sera ne bɛna taa bi ne b'i dennin d'i ma ka taa e ta tɔ ye nege foyi tɛ ne na tuguni sira hali bi ko kelen ya a tun bɛ ne hakili la k'e ɲinɛ n'o ko sira i t'a jateminɛ han e bɛ taa ka ne to yan sira kan'o kɛ n na sa kan'o kɛ n na i deli la ne y'o de f'e ɲɛna koyi n ko ne m'a f'e ɲɛna ka kɔrɔ ni ne taatɔ de sira kana ko kelen banbali man di o bana min bɛ ne na ne n'o tɛ sira a dɔn k'a fɔ ala bana de don a bɛ se ka kɛ a bɛ ban a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ nin bɛ to a la sira sabali sa sunjɛ n'a banna i kungo n'a ma ban i kungo ne kɔni ne bɛna taa ni ne taatɔ de n na n'i den de d'i ma k'a f'i ye ko n taara i den minɛ sira sira kana taa sa sira sira ma ne sunjɛla ye sira ka taa ka ne degunnen to bana la ta sira ala se tɛ jɔn ye Dile be so kɔnɔ yen halisa ka mun ɲini Mariam e bɛ kɛ kulonkɛ yɛrɛ la koyi e b'a dɔn ɛri min bɛ yen nɔ
O kuma ɲinɛ bɛ min? Ɲinɛ fana digilen bɛ so kɔnɔ yen. Halisa o si ma taa kalanyɔrɔ la. A bɛ ka taa nin jɔn jɔlen ɲɛ kɔrɔ. A foroko wa? I k'u ta ka don sisan k'a fɔ k'a ka bɔ a ka taa kalanyɔrɔ la. Ɲana. E ninnu bɛ ne faga ni dusukasi ye. Denmisɛnnin 2 digilen bɛ so juni na mara min yɛrɛ n t'a dɔn fɛn min b'a bolo so in kɔnɔ. I bɛ fa so in na ye. I tɛ n tɔɔrɔ ka kuma bilen. Sɛbɛnni gɔlɔn kɔnɔ tugu dɛ bɛ minna ayi nin ma ɲɛ e kɔni ɲɛ bana hɛ e y'a gɔlɔn ka taa yan bɛɛ n'i ka sɛbɛnni kɛ tugu ayi ni ma nin tile nin ma ɲi dɛ i ka sɛbɛnni gɔlɔn kɔnɔ ta i musokɔrɔba tɔ ma e ka lajɛ ko ne ka sɛbɛnni bɛ nɔ e ni na cɛ nin ma ɲi nɔ ne tɛmɛna nin sira fɛ o i kɔrɔmuso mana min f'i ye a kɛ o cogo ye dɛ ninnu bɛ ɲɛfɛ olu b'a juguya dɔn koyi a bɛ lesɔn ta la o tɛ taa kalan in na dɛ foyi tɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la ni kalan tɛ ma hali ɲininka fa e ni segu e ni taama sigira bi Allah ba fɛn tiɲɛ ta kɔnɔ fɛn tiɲɛ ta kɔnɔ awɔ fɛn b'a kɔnɔ sogo b'a kɔnɔ i bɛ o kɛ surafana ye fini b'a kɔnɔ o bila ɲɛ tila k'o filɛ e sogo in awɔ i b'a ye kɛ surafana ye a jilaja dɛ ni anw ma se ka caman k'a la o an y'a bila mɛ a jilaja ka ɲi yɛrɛ ayi n'a kɔni sera ka gan in na kɔni e bɛ koba k'a ye ayi n'i ko fɛn bɛɛ ka di i k'i jilaja dɔrɔn o de ka gɛlɛn n tɛ fɛn fitinin anu ye suguma duman b'a sɔrɔ bi sogo la ɲinɛ e ka tila e ka n'a labɛn ha awɔ mara min b'a fɛnmisɛnninw kɛ n y'a mɛn ma n bɛna min f'i ye ɲininka ko in e ma kɛmɛ ko moto ko moto yɛrɛ e tɛ fɛn fitinin fɛ ko moto n'a kɔrɔ ne ko mɔgɔ n'o mobili pobakɛ de bɛ mɔnɛ bɛ mɔgɔ la koyi a k'a kɛ tan koyi a taa wari kɔni ka ɲi a bɛ dusu a bɛ dusu n tɛ ji di ma i jɔ ko o sɛbɛn y'a fɔ denmisɛnninw ka so kɔnɔna in u ma sɔn k'a labɛn Bage, ni ne moto sɔrɔ o la kɛ hali ni mara bɛ se ka taa moto kalanyɔrɔ la a bɛ ɲɛ o ne kɔni bɛ min kɔni fɔ a ɲɛna dɔrɔn a ci de o de ka gɛlɛn o kɔni bɛ nɛgɛso de fɛ dɛ e tɛ nɛgɛso ye mara min e musokɔrɔba tɔ ko nɛgɛso o kɔni bɛ nɛgɛso de fɛ nɛgɛso ye ni e ye moto sɔrɔ e dɔgɔnin ye nɛgɛso sɔrɔ ni moto na ci bɛ e ni dɔgɔnin t'o kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an fila ka moto ko a ka sa bɛɛ ta bɛ sa ayi kɔrɔba ko t'a la mun ka di min ye o bɛ san ka d'u ma awɔ mun ka di min ye o bɛ san ka d'u ma aw ba fana ka dɔɔnin sɔrɔ n'a y'a bɛɛ kɛ moto ko ye i bɛna kɛ ne la dɛ e fana e tɛ taa yɔrɔ la koyi sokɔnɔ baara misɛnnin e bɛ taa min n'a fɔra sugulata kelen ninnu na ne kɔni bɛna gabuda la
Mzoja. Mzoja. Naam. Nande. Fata kɛra sɛgɛn da ye bi dɛ. Ne ye fini min san denmisɛnninw ye. Awɔ. A labɔ kɔnɔ dɛ. N k'a dun. Ka na n'a ye sisan. Awɔ, a nana ye. O bɛ min? O wele ka na. O wele ka na. Maramu. Ɲinɛ o. K'a ka na. A fa mago b'aw la. Kile mara. Fatigiya in ka di dɛ. Denmisɛnnin kɔni mɔgɔ ye diya kɔni fini dɛ. Mɔgɔ min mana kɛ ni fini kɔni t'i bolo kɔni. O ye fa dɔw tɛ nin kɛ koyi. Awɔ. Aw fa nana aw sugu la. A ye fini kura san. Aw bɛ complet kelen ye. Ɲinɛ min ye kɔrɔ ye. E ka kelen. Mara. Nin kiri masa e bɛ fɔ cogo di? Nin dabara ɲinɛ de kama ayi. Bandi ɲɔgɔn dɔ ye ɲinɛ la. A dabara nin de kama sara nin de kama. E tɛ nin tɛ nin fɛ a to yen. Dɔ filɛ ɲinɛ la. Awɔ sisan. M'o dɛrɛ ma nin tɛ bɔ a. Ni ɲɔgɔn jɔ sara ka di ma. I tɛ sabali. O tɛ kɛ denmisɛnnin na sa. Ni a ye nin ta kɔrɔma ɲɔgɔn yɛrɛ fɔlɔ de bɛ fɛn ta. N'i kɔrɔ ko k'a bɛ fɛn min fɛ i t'a fɔ k'i b'o fɛ dɛ min tora i b'o de ta e ye dɔgɔnin de ye. Dɔ filɛ nin ye ɲɔgɔn dɔ kɔnɔ. Hali n'a y'o dɔn quoi nin ta o bɛ mun k'e la. Ayi i ye kɔrɔ de ye n'i ye min ta o bɛ ta n'o ja donna la wa e k'i sen bɔ in na sa n'e y'a kɛ tan dɔrɔn o man ɲi denmisɛnnin ma o bɛɛ ye kelen ye. I b'a yira de kɔrɔ de kan ka bɔ. Ne de y'a san ne de nin ŋɛniɲɛ ɲini ɲina ye ka nin ɲɛ nin mara min ye. E kɔni ne tɛ fini I jɔ sa i fa ko k'a ka di ale i ka nin de dun. O don o ka di i fa ye min ka d'a ye Maramu ko don Maramu yɛrɛ y'o choisi k'i ba i sɔn na dɛ y'a mɛn wa i sɔn bonya n'a dɔgɔya ni mɔgɔ y'a d'i ma a minɛ. Fɛn ɲinɛ o mana ne tɛ den dɔ ye fɛn mana na ɲinɛ fɔlɔ. Mɔgɔ t'o f'i fa ma dɛ denko t'a la dɛ n'i fa ko min ye o de bɛ k'a ka du kɔnɔ y'a mɛn wa hali n'a ko ne ka jɔyɔrɔ min ne bɛ jɔ yen de dɛ a minɛ nin y'i garisɛgɛ de n'i yɛrɛ ka ɲi kɔlɔkɔli la fini jɛman ɲuman i b'a kɛ ja. Mɔgɔ mana bɔ sugu la waati o waati ka na nisɔndiya ka na fɛn tigɛ aw ma a bɛ mɔgɔ dɔ mɔgɔ la dimi wa ye. Tuma ni ne sa. E y'a kalan n'a donna a ma ban. Nin man di ne denmisɛnnin na sa. E ka taa kɛ fɛn o fɛn mana d'e ma e ko e tɛ fɛ k'e bɛ nin fɛ. Ayi fa ne tɛ min f'i ɲɛna n bɛn'o f'i ɲɛna dɛ e bɛ k'a kɛ cogo min na nin t'a kɛ cogo ye. O mun. Ni denmisɛnninya tɛ nin bɛ nin kɛ wa. Denmisɛnninya jumɛn. N'a ko k'a tɛ min fɛ k'a tɛ e bɛ k'i pɛrɛn-pɛrɛn i b'a fɔ k'a ye kojugu wɛrɛ de kɛ. Denmisɛnnin fila ɲɔgɔn kan ni fana ma i taabolo don a ko la a bɛ ka kɛ damatɛmɛ ye dɛ. Musojɛ ne de bɛ fɛnw san denmisɛnnin fana man kan tɛ ko fɛn min ka da k'o ka kɛ koyi n'o jara la a bɛ fɛn ka taa. Mais n'a m'a fɔ a masa ye nin cogo la a bɛna taa fɔ jɔn in na e de y'a fa ye ɲɛjɔ wɛrɛ jumɛn b'a la n'e tɛ denmisɛnnin ko la a jateminɛ koyi ne yɛrɛ ka nin kɛ e ka nin kɔrɔ parce que nin bɛ mun dɔn. Ni fini sara ɲɛna ye ni fɛn ma san ye i b'o de fɔ nka fini sara filɛ bɛ ye e bɛ se k'a fɔ k'e t'i ta fɛ. Ne ko ni denmisɛnninya tɛ o jɔn de bɛ nin dɔn ka nin kɛ de. Denmisɛnnin tɛ mɔgɔ cɛ koyi mɔgɔ y'i yɛrɛ de. Ni nin yɛrɛ bɔra la kɛ siɲɛ wɛrɛ n'i bɛna nin fɛn ye k'i b'a di denmisɛnnin fila in ma kɛ u n'u bɔ ɲɔgɔn na a bɛɛ kɛ suguya kelen ye kuma caman tɛ min kɔfɛ o y'o ye. Ne b'a dɔn ne kan ka tɔ kɛ cogoya min na. Jamais a sigira kɛ a bɔnna k'a sigira. N'i y'a mɛn i tɛ nin fɛ i tɛ nin fɛ dɔ de yira i la ni min nana n'o dira n'a ko k'a t'o fɛ a ka to yen a lankolon bɛ yala. Musojɛ ne yɛrɛ sigi ka miiri waati tɛ n'o la ani fɛn bɛɛ ka kan nka ne b'i fo k'i barikada i ye ne ɲina sɛgɛn dɔw kɔ i ye ne laɲina gɛlɛya dɔw to ne kɔ hali n'a y'a sɔrɔ a kɛra a mɛnna musojɛ e nana muso min nɔ na yan o ye fɛn minnu kɛ ne ye e segila o sira kelen de fɛ foyi ma jɛ nka n bɛ ala fo ka ala barika da ka tila k'i yɛrɛ barika da n bɛ min f'i ye ka da o kan maninfin di ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen di ninnu ko ka gɛlɛn ne ma a ko ka gɛlɛn ma o ye gɛlɛya da ye
ninnu de ne ka yele ye hali ni ne tɛ yan ne bɛ wele ninnu na ninnu bɛ wele ne na denmisɛnnin yɛrɛ u cɛsirilen don ninnu bɛ ne kɔ k'a dilan k'a ɲɛ hali n'a y'a sɔrɔ ni musow don u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la i k'i janto la k'o labɛn ka ɲɛ k'o bila sira ɲuman kan u kana se ka tiɲɛ cogo si la ni nin tiɲɛna nafa foyi tɛ ne ka diɲɛlatigɛ la bilen ka min fana da o kan i k'i hakili to ɲinɛ la kosɛbɛ i bɛ ka mara min d'a kan i k'a mara ka tɛmɛ o kan k'a kɛ i n'a fɔ i woloden alihamdulilayi a bɛ i n'a fɔ ala ye u b'a fɔ cogo di sababu ni ye kuma diyara n da n m'a fɔ ɲinan tɛ ne ta ye e ta de don fɛn o fɛn b'i bolo seko la hakili la ka mɔgɔ bilasira a bɛɛ kɛ ɲinɛ ye n b'i deli ala kama ni ne ɲinɛ ɲɛkɔrɔ waati dɔw la a bɛ ne miiriya jɛ nka fɛn min tɛmɛna o tɛmɛna an bɛ miiri fana fɛn min ɲɛtaga ye an bɛ miiri o de la ɲinɛ minɛ ka ɲɛ ni fɛn min ɲinɛ sɔrɔ ayi o ne de sɔrɔ ni fɛn min mariyamu sɔrɔ o ne de sɔrɔ a bɛɛ ne denw de ye ala kama i k'a fila bɛɛ kɛ kelen ye b'i deli i se ye min ye fini na i se ye min ye fɛn yɔrɔ la i bɛ fɛn o fɛn kɛ mariyamu ye a kɛ ɲinɛ ye a ko gɛlɛn ma dɛ ko gɛlɛn ma dɛ Ni kɔrɔfɔ ni ala sɔnna ma furu jigi ani furu danaya o ye sɔrɔ ko kelen pe de ne de fɛnɛ b'o layidu ta e ye bi ɲinɛ ko tɛ yan fo ka taa ne buri kɛ ne kulo kɔnɔ fo ka taa fɔ ko ne taɲana e t'a mɛn ko ne muso jɛ ye juguya kɛ ɲinɛ la k'a ɲɛsin denmuso ma furu jigiya ye sɔrɔ ko kelen de ni ne y'o sɔrɔ ko kelen kɛ ne bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ o kana na tila ne la o diyara n ye i layidu ta diyara n ye foyi tɛ ne bolo tuguni k'a fɔ an k'an jigi da ala kan n ka musojɛ n bɛ fɛn kelen f'i ye nin kuma in ye sokɔnɔ kuma ye i k'i gɛlɛya cogo bɛɛ la ɲinɛ kana se k'a dɔn k'a fɔ k'a ba t'i ye fiyewu o de ka gɛlɛn ne ma ne t'a to cogoya si la ko ɲinɛ ka sɔmi ne ma o la o bɛ diya n ye taa i ka sogo lajɛ an cɛ an ba Jigiba nam somaw don baasi la kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ an ba an ba i yɛrɛ don baasi tɛ na kari baasi tɛ baasi foyi tɛ yen an ba Jigiba e ni ne ka foro kɔnɔ bi kɛnɛya don kɔni kɛnɛya don n tɛmɛ dɔ de ɲɛ b'a la baw de bɛ i ka yɔrɔ la yan n ko fo n ka fɛɛrɛ kɛ k'olu gɛn kuwa bari a bɛ waati jan bɔ e tɛ ka bɔ kɛnɛ ma o de don n'o tɛ baasi foyi tɛ i yɛrɛ don baasi tɛ yen an ba o baw taara min
ne yɛrɛ maga ci bɔ n'o bɔla ka taa ta de ko ye komi ne tun bɛ k'u sen dɔ de lajɛ n y'a ye u taara ta u kɔni taara ta. Jigiba kana kɛ hɔrɔn ye sa kana kɛ silamɛ nka kɛ hɔrɔn ye sa ne ko Jigiba mun ye kɛ kafiri den ye tan dɛ nin ye mun de ye nin ye mun sen nɔ dakuruɲa kelen i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna walima n k'i wulukolo kun ci n'o ma kɛ i ka tigɛ n na e kuma ka musaka jugu don ne ka I bɛ mun ɲini ka furu dɛ i fa ka furu i ba ka furu hali sini i fa ka furu wa bi ta danga den e danga den de hali sini min ko den Jigiba i daminɛ sa Jigiba i ɲɛ ko den de sunjɛ e ka bɔ ne la sabali Jigiba ye hasini den awɔ o ye sabali e ka sabali Jigiba na yan a tɛ fɛ masi ka taa ɲɛna de cogo di ne tɛmɛtɔ ne ye bɔ de tujɛ ka foro kɔnɔ ne taara mun to gɛmɛ a taara ne sigi ne sɔrɔ yen nɔ ne tun b'a la ka bɔ senɔ gɛn ka taa de ale bɛna dɔrɔn ka na baga ne ma dɔrɔn ko ne bɛ ka fɛn dɔ don a ka foro kɔnɔ tu ɲuman bali mɔriya n tigɛr'i la sunjɛ n tun m'a dɔn k'i ye kalabanci ye tan i ka sabali sa sabali bɛ Yiriba Jigiba ye kalaban i ka sabali n bɛ taa Jigiba mana kɛ cogo o cogo solution bɛ sɔrɔ a la n'i ye Jigiba ye ka foro la a taara fɛn don e yɛrɛ ɲɛ y'a ye a ma se aw ka ɲɔgɔn gɛn ka so aw kusi kɔrɔbara nin ma sa a ye sabali sa ma taa fɛn don dɛ ne ma taa foyi don a ka foro kɔnɔ Yiriba ni mɔgɔ b'a ka foro la awɔ Jigiba e kana yan Jigiba bamananw bɛ ko dɔ fɔ ko bolikɛla fila min bɛ ɲɛfɛ kɔni ne ma taa n'o jo b'a la dɛ Jigiba i se i ka tiɲɛ fɔ i bɛ taa mun ɲini so i ka foro kɔnɔ mun y'i se hasiri tɛ wa hasiri de don a fɔ e ma se sabali tɛ sa an bɛɛ n t'i to yen fo ka sa o wulilen filɛ bɛɛ hakili ko maa min bɛ sa o wulilen filɛ nin ye o mana jo kelen ni kelen sɔrɔ o t'o dabila dɛ Jigiba e jo foyi tɛ nin ko in na i jo foyi tɛ nin na mun b'i sa ka foro kɔnɔ a fɔ foro tɛ e yɛrɛ fɛ wa i ma sabali halisa i mana min y'a ko i b'a dɔn Sunjɛ filɛ cogo min i ɲɛ b'a la a b'i sɔrɔ i ni maa ma bɛn e ni ne kumana bɛɛ sa n'a m'i wuli kunjɛ kɔni tɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ m'o kɔni f'i ye